Salve et bien trovati. Bi amena kuma panneau indication de kan. An ye video kɛ presque panneau bɛɛ kan fo n'a kɛra panneau indication ye. Panneau indication u ka can kosɛbɛ nka an bɛna video diviser k'a kɛ parties ye ka tila ka kuma a bɛɛ tu kan minnu bɛ se ka na quiz kɔnɔna na. Pratiquement panneau indication ninnu na a bɛɛ tɛ na quiz kɔnɔ. Donc mun b'a intéresser minnu bɛ ye quiz kɔnɔ. Ya donc panneau indication ninnu i b'o dɔn cogo di? Komi n'a fɔ panneau de danger i b'o dɔn ni triangle de ye parce que olu ye triangle ye a fanba bɛɛ ye triangle ye. Donc panneau indication olu ye seleke naaniw de ye. Ya an b'a fɔ minnu ma catégories. Ya ni pour que i k'a dɔn k'a fɔ ko panneau in ye panneau indication ye fo a ka kɛ panneau catégorie de ye quoi, seleke naani. Ok, bon u ka couleur o bɛ falen ka bɛn u kɛyɔrɔ ma. Misaliyala n'u bilara autorité kan i b'a sɔrɔ u ka couleur ye vert de ye. Ya ye i b'a sɔrɔ u ka couleur ye vert ye n'u bɛ sira da extra urbaine principal kan ou bien secondaire kan olu fila fɛnɛ bɛɛ la u ka couleur ye bleu ye. Maintenant n'u bilalen don dugu kɔnɔ u ka couleur ye blanc ye, jɛman. Maintenant ni sira bɛ baara la n'u bɛ bilalen don yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ n'u bɛ ka sira baara mais kɔfɛ u bɛ tila ka bɔ yen a panneau tɔgɔ bɛ tila ka bɔ yen i b'a sɔrɔ o couleur ye jaune ye. Bon couleur ye marron ye n'a y'a sɔrɔ u bilalen don yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ touristes ka yɔrɔ indiquer. Misaliyala touristes bɛ se ka kɛ u bɛ taa hôtel minnu na o bɛ se ka indiquer ni marron ye ni panneau de indication ye mais a couleur ye marron ye ou bien u si yɔrɔ ou bien u bɛ taa u ka visiter kɛ zone minnu na. Donc tuguni a bɛ se ka kɛ ranjɔn ye, ranjɔn min bɛ yen nɔ ni a bɛ n'a fɔ hali lenburulama don quoi. Ya ye ranjɔn jaune tɛ mais ranjɔn italien b'a fɔ mun ma ranjɔn u bɛ se ka k'o ye pour que ka scolabus yira quoi. Scolabus ka jɔyɔrɔ pour que k'o yira. Scolabus o ye bisi minnu bɛ denmisɛnninw ta ka taa kalanyɔrɔ la olu jɔyɔrɔ quoi. A bɛ se ka kɛ ranjɔn ye pour que ka yen yira ou bien taxi. Voilà, taxi bɛ jɔyɔrɔ mun na ten pour que k'a yira ko taxi jɔyɔrɔ don a couleur bɛ se ka kɛ ranjɔn ye a sɛbɛnnen taxi. A bɛ se ka kɛ rouge ye min bɛ n'a bɛ dispositif yira dispositif min b'a la n'i bɛ se ka pronto secours wele. Ya n'i bɛ se k'i jɔ Jean ka pronto secours wele. Donc ye a panneau tɔgɔ couleur bɛ se ka kɛ rouge ye. Donc ninnu de tun ye panneau d'indication caractère principal ye u ka forme ani u couleur ka bɛn u kɛyɔrɔ ma. An bɛna na video kɛ video min na an bɛna na ni u définition ye an bɛna n'u ɲɛfɔ kelen kelen u yɛrɛ kɔrɔ u bɛ jumɛn yira. An b'i fɔ i ka video lajɛli la ka se fɔ a laban ma i k'an bɛn video natɔw. Wassalam.